alhamdulillah sabara sanu ko tolu be mami kun a selente o kay la musawro keleka ko kumana o che namara ale koni tama kadi mami iti tama nyonge namara ete kuma kechogo yelema ayde awodi dum ayo bajite hata fa ana ta fa kuma la foto dum ayo bajite assalamu alaykum ayo ni si jora pomla ya na flora ya te flora via kono bajite la sawaya nyala minto yoro te dinga dada ayo sa ko ni o famu o to ko na ni ba fo ya fo na klisi nende me mi fo yo ba mo ko kuma do ko kuma be to fo sabara papa ba fo ni wali mando kasi kanumba ni flel ke ba ma maliko ani maliko ka ya fo chomna na fina jemuka so ma dolo ka damna tenen ka tabla alamsala akra kliflay na makani ni ne ana resit me karagala ya fo ni so ma kina so go bashi foto la tubarkala ma kenya bagaw ko gifo ko ni ko ni fulimine kiga to ko nyam ni barkay ko mala se wuma ni barkay tubarkala awo Amadou Camara o ba to jemuga anado akona telela biye ala musayi dogo kun mi fu dona bado jemuga bona kunka sigatala lana aseg ema kokura Amadou Camara janko anada o bibay samaira ni asegema o jarani na mina ni bolo fly o sratla fe antena ko blada grindala sabla bita nyoga chawugla ko fumbara afame yere anata jemte le journal de bureau Moussa Traoré antale fave il faut que El Hadji Moussa Traoré odo mo kashe madara bashite anta sugun obebe gani de abe mi wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni lele bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unele Diala mon père Mika mais hani mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni do na surprise ki ni do abia mangani sisan wani ye to ko ta tera to ka tedi abi sampi sababo ni ke wore be ni ya la ko ka segi kana na ka ke go go wa no ba FCC de ni ha même vie ya kli quoi appelez moi wa je moi on est bien to ka te la hiza so da bole me fele fe nga de jama jara kadua ke tezarai makele ngadana mena budoje Allah farafide no jara kadua ke tezarai makele ngadana mena budoje Allah Muso ne de ba fe kan na dumange wa kebe ne kulunga na langoloto na min no fe ona de bitu beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na pule malema muso e de ba fe ka ko kella dia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jige kene da safe femi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo pule ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ne gulo kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buya pule ana EPC du malikono gawu kono dozo demo ya bela jele kan nisodia ni ka tubile ye ejike semenjire ke zamzam kan najini ngura buya pule ana EPC ko kebe mena kan nisodia ni ngabla munya na mako jora kula kule wala zamzam kan najini ngura buya a EPC na pule ka abise ka wuli ka CPP nyare la ibeblu babu yarala Zabia Grefe rue 429 porte M1 wali kala kana ga juru be bamba 76 80 0062 wali kele 76 38 59 zamzam kan najini ngura buya pule ana EPC lude bela jele wasara Amadou Camara ke nedo ni
nte mamida kana to esenga ye geso ko kelela non te mi ve mauna fo ki fana sa Sobaira ne yenga kuma ame ya kai sa gampa angapa wulaja tama ne bita ama soni sigaga odo ka sabuke nya foto ko na kuna foni bala asebe ko fa bi akuma me ambita fobe isor odo jamana tado fobe akwa ngata machina segu marado odo abe kalo wolon blabo ko kuranku gelabe chando Amadou Kamara ke ako ya foto mina aneta ke masina doda kele ani bora chama Amadou Kamara ke nantara ke masina no wala ne baje ka fo fasiri ke banu obetale ke amma puka la sidem masina afo dema gaku Amadou Kamara ke jigira ko ka Amadou odo banga ko ka Amadou nakadi afo tabakoro ka la sigide ambassadeur ako ni akuma me koyi ako nantara ke masina ako depuis janvier kalo samba flani mo gon woro labon Amadou Kamara kase bimo minde taleke masina kaduna Amadou Kamara ko obe gereya kono minde taleke kanyishi kuronko gereya ma ako binaka biya Amadou Kamara ako odebu obe ke masina ako bo kasobo ke munye ako oni kuran o manyanye ako abe kale wulon vla bonyanko bo ako ode ato bidude chama bala kanyanyi ninga kafo Amadou Kamara ke minde taleke nyafoye energy jumali nu o EDMSI ako Amadou Kamara ulutana kala jumaye ako kasobo ke muye ako damena mina ode kajira kafo Amadou Kamara taji ontaya ode mina ni kuronko geleya ye ke masina ako Amadou Kamara na manya kafo obe ochogola ebaye kafo binaka biya abena fo obe odiguno kono Amadou Kamara ke ako ode kemeso buka machama munu madama munu bara ka bara silime kuronko la Amadou Kamara ko bla kinikini ame Kamara gana ako tromonyo be soro bara munu na ni o soro bosuru bi wali bara wi Amadou Kamara faka se bara bawero mamunu ni otunya kuronko ako o chama bisi bisaba de masina de ako atele o chama beti ako kurongo gele ka sababu ako Amadou Kamara ma chama bala ka mini fuye bulefla ko bo ako na manya ka fo obo ochogola ode keme sababu Amadou Kamara ka dofuna tu gele ka ako ba furo kurobo otunya ngo wa boko Amadou Kamara ako ni atalage ako ode keme sababu ka ma chama ko ni bla dego ame Kamara gana ako na manya ka fo bi ma besi ya fo chama bo me pejugo gele mali jamana fantama fe ako abebe ko flaka ke kanishi ke masina ka uma ako ba ni shu ni kle ko ni bina ka ba obe trofi yiri ni ye fantama fe ke masina dugu kono Amadou Kamara ka sogo ke courant atela bolike ako na manya ka fo obo ochogola okone mala ka nyo nyininda ka fo le don jume ani courant ko ana nyo ye kokura ako na manya ka fo obo ochogola ni bulo funna abeda tikiki Amadou Kamara ako ojigi uye jamana nyama uye ako ojigi uye general d'armée Assimi Goïta son excellence general d'armée Assimi Goïta Amadou Kamara iko ki mundo na président Odon tu as dit quelque chose ici? Non, j'avais dit que son excellence le général d'armée Assimi Goïta il est le chef de l'État. Combien bay ouais, mais combien c'est-à-dire que c'est une fois miena che miena oui en dernier munga Assimi Goïta mal président ne to ni le doye ga Assimi Goïta mal président Assimi mais général d'armée Assimi Goïta ko miena do ben est-ce que Amadou Kamara maka pako na kama yake obibe Amadou Kamara ako okoni mara ko jigi ke général d'armée Assimi Goïta yi obu ko jigi ke docteur général de division Ablaye Maiga jamna gouvernement ko tire galedo na kadiye Amadou Kamara dan ko tumina obisiga ko fle olula tiliya tirela kuronko akasi kana ke masina kono kunyonte binaka biya Amadou Kamara kuronko ni degute flaye keleme ke masina ako kalo wolonvla ako otekle wolonvla yi ako kalo wolonvla dibi ani Kamara gana ako Amadou Kamara umanogo ako
ko baara caman bɛ minnu siri bɛ kuran na a ko o la bi kɛ masinakaw olu kɔni o b'a la ka o sigi mɛn ka ɲɛsin min ma bi Amadou Camara y'a fɔ cogo min na o de ye jamana ɲɛmaaw ye son excellence général d'armée Assimi Goïta Amadou Camara a n'a ka gouvernement ko olu kɔni ɲɛjɛ wɛrɛ ye o ye setigi ala kɔfɛ ko wa ni ala sɔnna ma olu danbɛ ala ka fɔ kibariya ni ala sera o ma ko o na jigiya sɔrɔ Amadou Camara Dɛma Gakou Amapu Masina ale de y'a fasiri marakakɛ fama an b'a fɔ Amadou n'ola m'a fɔ ye ni ala sɔnna ma kɛ masinakaw ka kuranko ni y'a dilannen ye awɔ général d'armée Assimi Goïta m'a dɔn Amadou Camara ni kuma kɔni fɔlen a na fɛɛrɛw ta ne dira k'o fɔ ye yan tiɲɛ yɛrɛ la ne min fɔ ye jamana a kanu a bɛ jamanakuntigi la Amadou Camara o bɛ sɛbɛntiya ka sɛbɛn a ka wuli ka jɔ ye bawo an daw bɛ deli ka se gɛlɛya caman ma jamana kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ Amadou Camara Sumako dugumajɛ furasɔrɔw la o misaliya an b'o o caman de b'an bolo depuis ne min fɔ ye Jafara bɛ kaw taw fo ka se olu o ɲɔgɔn caman wa ne min fɔ ye Kɛmasinakaw u ka kuranko a bɛ ɲɛnabɔ ni ala sɔnna ma o bi kɛ o don ala ko kɛra Samariya amina rabi an ma fɔbɛ esɔr n'an y'o bila an bɛ tali kɛ kanabila o don indépendant o don dɛ Samariya Sano nin ye kunnafoni ye indépendant maaw bɔra ni min ye o don dɛ ko fɛn min ye maanifin joli o don dɛ i ma fili o jago o don maa duuru bɔɲɔgɔnko olu siga kelen b'o la Kayikaw fɛ yen o don tɛ dɛ wele bilalen b'u mago ye Amadou Camara kamarakɛ ni bugɔtɔ ye e nɛna i y'a labɔ de bamanankan ka Amadou fɛrɛkɛba o bɛ taa bugu in nena yɔrɔ min na o de dɛ cɛ la i y'a labɔ de ne tɛ n bɛ Kayiba Jabate n'an taara Kayiba Jabate i ɲɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i ko da yɛrɛ la an bɛ taa Kayiba Jabate n'an taara Kayiba Jabate boda kelen ani bɔra caman Amadou Camara boda kelen ani boda kelen Amadou Camara fasirikɛba o ye Saka Traoré ye a ko an ka taa Kayiba Jabate a ko ka sanga ni an ka lakana sabatibaw n'a ka di ye u ka kɛlɛbolo min bɛ n'an k'a ma opération Kokajɛ Amadou Camara kamarakɛ a ko bi n'a ka biya dongo diɲɛ dongo don a b'a la ka paraɲɛbaw de kɛ jamana lakana ni manifinw ni u bolofɛnw tɛmɛnen la Kayiba Jabate a ko Amadou Camara a kun ka a bɔra yɔrɔ min na o de ye hôpital régional fuseni daw ye Kayi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o de kɛra sababu n y'a f'i ye cogo min na commissariat spécial du chemin de fer cɛdenw Amadou Camara bi ni min ɲɛmaaya kun t'a mɛn k'a di commissaire principal Lassana Bali Jakite ma a n'a ka cɛdenw u kɔni ka wulikajɔw nati a ko Amadou Camara fulakɛ n'a ka cɛdenw u kɔni filɛ ka tɛgɛ da fɔlɔ maa fila de kan maa fila minnu kɔni ni siga kɛra o la k'a fɔ maanifin joli a ko Amadou Camara u ka jagofɛn o bɛɛ mɛn o ma a ko Amadou Camara n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoni kunfɔlɔ y'a yira k'a fɔ nin ye maa dɔ ye min ni o de ye OS ye a ko Amadou Camara tumana min na a ko ni o ye a buramuso ye o man kɛnɛ a taara ni a ye dɔgɔtɔrɔso la a yirala k'a fɔ ko insuffisance rénale bɛ buramuso la ko fɔ a ka joli dɔ ɲini ka na Amadou Camara n'a ma ɲɛ k'a fɔ joli o ma sɔrɔ a yɛrɛ la o nɔngɔnni fɛ o ko nin ye ani maa dɔ tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ni o ye AC ye a ko ale ye taxi bolila ye wa maa dɔ min ka minnu salo ka ca lapitaniso in dara ka caya o don AC a ye Amadou Camara ko tɛ o Amadou Camara a ko o ye taxi bolila ye a ko o sɔrɔ yɔrɔ o camanba o ye lapitaniso daw ye a ko o nɔngɔnni fɛ AC ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n kɔni joli pɔsi kelen bɛ n bolo n'a feere ma 10,001 Amadou Camara a ko 10,001 bawo 10,000 o ye ne yɛrɛ ta ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko cɛ ma gɛlɛya ko ye o nɔngɔnni fɛ a ko baasi tɛ joli pɔsi o nana ni a ye Amadou Camara tuma min na o taara ni joli pɔsi ye dɔgɔtɔrɔso la o taara bila laboratoire la ni k'a sɛgɛsɛgɛ o y'a ye k'a fɔ manjɛ caman bɛ joli pɔsi in na a ko o nɔngɔnni fɛ o ko abarani ye yɔrɔ jumɛn na o de kɛra sababu Amadou Camara ɲininu olu ka nun don minnu taara bange min na o de ye FK ye k'a yira k'a fɔ FK ale kɔni a sɔrɔla ale bolo FK fana ko ne ye a san maa min bolo o de ye AD ye a y'a feere ma 7,000 bɔ ɲɔgɔn ko nka ko ne b'a feere ne k'a feere o sanfɛ janko ne yɛrɛ ka dɔnni
dɔɔni sɔrɔ ka bila n kun Amadu Kamara kɛ a ko a gɛlɛyala i b'a ye k'a fɔ ɲininiw kɔni u y'a jira k'a fɔ FK nin ye a delilako ye a ko kuma ni kuma ka joli pɔsiw san k'o feere maaw ma Amadu Kamara a ko o y'a ka baara ye a ko a ma da o ma dɛ FK tellement joli jago jaamɛ a la fa a yɛrɛ ye joli bɔminɛnw san ka bila a ka so a bɛ deli ka maanifinw joli bɔ ten Amadu Kamara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ye kojuguba ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ye ko ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen nana bange min na o ye maa 3 wɛrɛ sɔrɔ ka fara FK ani AD kan ka maaw kɛ maa 5 ye Amadu Kamara kɛ bin'a ka biya o bɛ kiiritigɛlamɔgɔw bolo o ko ni b'a la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ aw bɛ bɔ ni maanifin joli yɔrɔ jumɛn na wa e min yɛrɛ ye ni o de ye FK ye mun ye bila ka joli bɔminɛnw san ka bila i ka so yala e docteur ye wa walima laboratoire de bɛ ka so walima joli dilan usine de bɛ e ka so a ko Amadu Kamara ninnu ɲininkali kɔni t'a o ko bɛ ka ta ka tɛmɛ FK la a ko bin'a ka biya sariya tigilamɔgɔ b'a la k'a ka baara kɛ min kan ka da o kan olu y'o dɔn ka tɛmɛ e ne kan fasirikɛba Siyaka Tarawele ale de y'a fasiri e ni ne an y'a salo ka bɔ kanabila kɔnɔ ka sɛnɛ o ka bi bɔlen Amadu Kamara o don fɔbɛ kanabila o don k'a cɛden bɛɛ lajɛlen fo a diyara o ye Samara san joli ale t'i san a man ka feere wa bɛɛ lajɛlen n'a man kan o don Samara Amadu Kamara o joli ko min filɛ nin ye hali minnu yɛrɛ yamaruyalen bɛ ka joli di ni joli dira a bɛ taa sɛgɛsɛgɛ don k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min ta ka ɲi ni bana t'e la madame e k'a fɔ ko e k'e ta bɔ i ka so ye Amadu Kamara o ye maa faala ye o ka jugu ni maa faala ye Amadu Kamara kɛ an ka taa fɛ an bɛ taa fɛn min ye Nouvelle Horizon ɲɛdankura fɔbɛ Nouvelle Horizon o don ɲɛdankura a ko an ka taa Nioro du Sahel u ka baba commandant a kɛlen bɛ ka sigidalamaw ka hakilisigi kuma f'u ye min bɛ tali kɛ tajiko la Amadu Kamara kɛ n tɛgɛ bila n k'i sɔn Amadu Kamara o tɛ mɔgɔ sɛbɛya ye a ko bamananw b'a fɔ ten ko mɔgɔ ɲuman yeli ka fisa ni jinɛ yeli ye Amadu Kamara kɛ ɲɛ tɛgɛ don min bɛ tali kɛ Dɛma Kɔnte a ka kalamukara la a ye nɔbila kɛ Dɛma ko an ka taa Nioro n'i taara Nioro du Sahel a ko min bɛ tali kɛ Lamini Kuyate la o de ye Nioro jɛgɛli a préfet ye Amadu Kamara ka sanga ni a ka bɔli dɔ ye a ye min kɛ ka ɲɛsin kunnafoni di ma a ye a yira k'a fɔ Amadu Kamara Bamakɔ tɛmɛnen kɔfɛ fo ka se Mali jamana fan caman ma ko Nioro du Sahel tajiko gɛlɛya a b'a la ka bila dɔfɔ kɔnɔ Amadu Kamara kɛ ka sanga ni utigilo tile 25 ye Bamakɔ ka Amadu min bɛ tali kɛ Nioro du Sahel a préfet Lamini Kuyate a ye jigisi kuma ta ka ɲɛsin Nioro ka den bɛɛ lajɛlen ma ka yira k'a fɔ ka sanga ni utigilo tile 25 ye bi a ko Amadu Kamara min bɛ tali kɛ taji litiri 100 bɔ ɲɔgɔn ko fo ka se o kunkanfɛ ma ko o kɔni o jɔsɔ bɛ Niorokaw fɛ yen wa Amadu Kamara a ko tajiko gɛlɛya ko o tɛ Nioro a ko hukumu kɔnɔna na maanifin si kana e yɛrɛ bila kamana ɲaminɛ kɔnɔ k'a fɔ i bɛ taa taji san sɔngɔ min ni a ka ca walima ka taa san ka taa bila i ka so o laban o de ye kasara ye a ko o man ɲi a ko min bɛ tali kɛ moto sen 2 la o taa essence san 200 ka ko o yɛrɛ kun a ko tricycle o taa ta 600 a ko mobiliw o y'i ta ye 1000 ye a ko tajiko gɛlɛya fan si tɛ Niorokaw fɛ bi a ko jamana ɲɛmaaw Amadu Kamara kɛ o kɔni kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ani dawulu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan jango ka se ka taji ne ka a ɲɔkoloso Niorokaw fɛ i n'a fɔ o bɛ jamana fan caman fɛ cogo min na a ko Amadu Kamara kɛ o kuma kɔnɔna na ale kɔni bɛ wele da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Nioro kɔnɔ a ko maa kana a yɛrɛ bila taji san cogo juguya la fo ka taa fɔ k'i bɛ ka taa ka wari ni ka kasara a ko filanan Amadu Kamara maa kana i yɛrɛ bila kamanaganminɛ kɔnɔ k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ hakili ni ka waasi sabanan Amadu Kamara a ko o ka janto ɲɔgɔn na ni maa yɛrɛ maa min ka taa taji jago cogo jugu la o ka kibaruya lase jamana ɲɛmaaw ma n'o tɛ bi Nioro kɔnɔ a ko Amadu Kamara n'i y'i kolongolo a ko n'i ma farati i bɛ taa e yɛrɛ su taji dɔ la ka sababuya kɛ a caya kojugu ye Amadu Kamara kɛ min bɛ tali kɛ Nioro a préfet la a ko ni a yira k'a fɔ nin ye kibaruya duman ye wa Amadu Kamara ni Ala sɔnna a ma a ko ni dɔ ma fara nin kan fɛn tɛ bɔ a la a ko bawo jamana ɲɛmaaw ka sɛgɛn ni wulikajɔ nin waati in na ni min fɔ ye tajiko gɛlɛya a ko an y'o bila dɔfɔ kɔnɔ Dɛma Kɔnte ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ min kɔnɔ o de ye Nouvelle Horizon ka sɛgɛn o ka bi bɔli ye min kɛra ka bɛn ni utigilo tile 27 ye préfet o don an b'a fɔ Lamini Kuyate Kuyate mais n bɛ fama kuma dɔ la i yɛrɛ teri sɛbɛ dɔ tun ye préfet dɔ ye ka bɔ Kɔlɔnjɛba fanfɛla in na a sous-préfet Fakola kɛ i y'a fɔ cogo min na ni min fɔ ye Fatumata Buluzugu la bi a bɛ Keleya ale de ye Keleya sous-préfet bi
kelen mi filɛ ne Buguni sira la ok wele sebu kɔfɛ kɔni ok o kɔni ayi o ye n kɔrɔmuso de o ayi kɔrɔmuso o ye n kɔrɔmuso ye dɛ e b'a fɔ ka mun fɔ la o ye n kɔrɔmuso ye dɛ komi kuma la i tun b'a ka kumaw fɔ cɛn an famana ka kuma mɛn cɛn do ko ka ca o ko ka ca an fama ɲɔgɔn ma fama n'o kɛra ɲininkali fana kan ka tugu la an famana de ni ko ni ye min fɔ ni ko ni e ɲinatɔ ye fama cɔgɔ kɔ an famana ka ɲɔgɔn ye de walima an famana ka ɲɔgɔn wele m'a fɔ fa keleya basi foyi t'a la Samare Sano an bɛ tali kɛ Fɔbɛ soir de Bamako wula don Bamako wula a ko fɛn min an ka golomasiri tabaw Samare Sano ko maa sɔmini o ye suba ye o don dɛ u kɛlen bɛ ka fɛn min ye pression ka a jija kosɛbɛ Mopti ani Kidali mara la o don Amadu Kamarakɛ ne deli ka nin fɔ ye ka caya ka bolofif ka taama to sen na maa tɛ se ka fɔ ko bolo ko kana fifa dɛ o ti jɔ nka ne min fɔ ye dugu tala Amadu Kamara a kɔngɔ m'a fɔ cogo cogo k'an m'o fɔ o bɛ sɔrɔ bamanankan mɛnɛw bɛ tila k'a fɔ ko sugujɔ o diya ye segiso ye nka n'i ko nin ye tɛmɛtɔ ye ka bulonda kan wali minɛ o n'a ye e kɔngɔn kɔrɔ Amadu Kamarakɛ ɲɛtigɛ dɔ fasiri kɔnɔ sɛbɛnma ko a kumana a ko an ka taa wali o de dɛ Samara cɛ ye misiri kɔnɔ seli n tɛ bɔ misiri kɔnɔ wali juru b'i la ni cɛ ye n tɛ bɔ misiri kɔnɔ wali juru na y'i la o sa yɔrɔ tɛ misiri kɔnɔ ye bamananw b'a fɔ Amadu Kamara ko gɛlɛn ka sigi o bɛn bɛ cɛkɔrɔba bɛɛ la nka n tɛ taa n ka so e bɔra ka koba to i ka so dɛ o la fasiri ɲɛtigɛ kari ka dɔ kɔnɔ Amadu Kamara sɔrɔ de Bamako a ko Amadu Kamara n'an taara Abe Bara ka taa Ina Faraki Taha Aladaki ani Tɛnzan fo ka se Sɛvarema Amadu Kamara a ko ye Jarawurula kulu o daga yɔrɔ a ko o caman filɛ woloci ni k'o da kolonci a ko kunu an kɔrɔ état-major général des armées Amadu Kamara a ye kibaruya a ye a lase a ko an ka cɛfini tabaw ka sanga ni o baarakɛɲɔgɔnw ka magɛn ye Amadu Kamara a ko o ye ko nin sera ka daga yɔrɔ minnu bɛ tali kɛ Jarawurula kulu ka dagayɔrɔ la Amadu Kamara ka sanga ni dugukolo ko o opération ye ko o ye caman ko ɲini k'a susu a ko ntɛnɛndon kilo tile 24 a ko ka sanga ni kunnafoniw jɛlen dilen ye o ma Amadu Kamarakɛ a bɛ barakaw fɛ Kidali marabolo kɔnɔ a ko o ye jugu dagayɔrɔ caman ni dugukolo ni k'a kundama ni k'a kɛ kelen ye Amadu Kamara ka fara o kan u ka mansimafɛnw ni kɛlɛkɛminɛnw caman u bolokɔnɔfɛnw caman Amadu Kamara olu fana o filɛ woloci ni k'o da kolonci Amadu Kamara ka fara o kan u ti kilo tile 25 e b'a ye k'a fɔ hali bi Jarawurula kulu dagayɔrɔ dɔ tile 34 bɔ ɲɔgɔn ko kuran fan fɛ ka di ka taa kɛɲɛ fan fɛ Sevare Amadu Kamara yen fana an ka cɛfini tabaw u ye san sɔrɔ jugu kan ka sanga ni o dagayɔrɔ o filɛ woloci ni da kolonci Amadu Kamarakɛ n'i y'a ta ka lajɛ hali bi ni min fɔ ye o nɔngɔni na e b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw o ma da a yɔrɔ ye filɛ wolocili ma dɛ o tora munumunu salo la san ani dugu ma cɛ ka se ka zolen da hali bi Amadu Kamara kɛlɛkɛnin minnu kɔni sera ka boli jango olu m'a ye k'olu fa Amadu Kamarakɛ e b'a ye k'a fɔ o de kɛ mɛ sababu k'a ye k'a fɔ hali bi an ka cɛfini tabaw état-major général des armées a ka fɔ la a ko baara ɲɛdɔn ni o tɛ fila ye hakili sigi ni o tɛ fila ye Amadu Kamara e b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw o kɔni o bɛ baara kɛ ni hakili sigi ye a ko baara ɲɛdɔn bɛ o la a ko u ti kilo tile 26 o tɛ kun yan kɔrɔ wa e b'a ye k'a fɔ n bɛ min fɔ ye Mali jamana ani Alizeri danjɛw la n'a ka di ye Ina Faraki ani Taha Aladaki fo ka se Tɛnzan watɛni ma e b'a ye k'a fɔ tasuma a surula juguw kan Amadu Kamara a ka sanga ni sanfɛ susuli ani duguma susuli ye e b'a ye k'a fɔ an ye juguw finiforo k'o baara furu Amadu Kamara bina ka biya o caman o kɛmɛ lahara dugulen ye a ko n'i y'a ta ka lajɛ nin bɛɛ lajɛlen nin bɛ min kofɔ o de ye jamana ɲɛmaaw ka hakilinaw ye son excellence général d'armée Asimi Goïta a kalenkan don a ko Mali jamana Amadu Kamara a fɛnsɛn n bɛ min fɔ ye an tɛ jɛn a kelen kɔ a ko a ka sigiri ka jɔ tori ɲuman ye a ko an tɛ jɔn a kelen kɔ a ko juguman ye diɲɛ fɛn o fɛn an na don o fɛ ni ka jikalan suru o nɔfɛ o bɔtɔ ni ka sɔrɔ k'o wulu kolonci Amadu Kamarakɛ e b'a ye k'a fɔ nin kɛwale nin kɔni kɛra ni tile 2 kɔnɔ an ka cɛfini tabaw fɛ ka sanga ni sebaya tali ye jugu kan fasiri kɛba o de ye Laya Jara ye Amadu Kamara an y'a salo ka bɔ min kɔnɔ o de ye an ka golomasiri tabaw an b'o fɔ n'i y'a ta ka lajɛ yɔrɔ caman bɛ bi kɛrɛnkɛrɛnya bi i bɛ bɔ yan fɔ Keɲeba Samare i hakili latigɛlen kodi tu furancɛ min bɛ sirakɛrɛ fɛ Asimi Goïta n'a ka maaw Samare o y'a bɛɛ furan o y'a furan i bɛ bɔ yan bi fɔ fiyewu
ha si ay Amadou Camara il y a glisse glé ba fina tout krengrain o ya betige Amadou Camara ni tune mi fo bamanye kurukola a domalaje ya fo ay ba kunu ankoro e yere ebura kenyeba o ba yira ka fo Amadou Camara e ye mi fo o de legize donc ye mi ye Amadou Camara yo do fo mawi o la ya fo to mena amofu amafu wa ka tera fo o général d'armée Assimi Goïta iko mundo wanda ko nga président do Amadou Camara ay ko mai mawbe ka to ga nyingal ka ko joye nyingal ke no ngo Assimi Goïta jamana nyamado ko minyanka do awo miengado ko minyanka ye sinafo muyi mienga to ye sinafo deuni ataw okay zamfara bala wa awo bashite Amadou Camara ne anga ta tele ala nantara ambe talige femna oye 20 septembre hôtel sigili bado kera kedie Sénégal Nations Unies tomba akabolo fara minye shinembe fema Kenya ko no kubuna kuma uka la jere bado senfe anga ministry no colonel major Asaba Diallo Touré ko afura kosobe ka sabu ka ay jabi nyuma ba munu soro tiendo Amadou Camara ke no ko comité régional de l'organisation mondiale de la santé pour l'Afrique même il faut y a colonel major Asaba Diallo Touré ale kuye onyemaye na manya ka fo Amadou Camara ako jiye yelema ye oda tota kula obana omaminge o fangene o shishira ako Amadou Camara oda to o yelema wo kumu kono ako olabana ko ka sigiye atako biwolunvla ani worona son 16e session ako Amadou Camara okera jango kasega nyama ne ka nyama falen ni ko ke Amadou Camara o rekela sababu meni et desera musobamima o yekonel major Asaba Diallo Touré mali jamana kenya ko ministre tawa Amadou Camara musobai ako farafina nakadiye jema o seriala aka wulika jola ako ayemunu nke ka to nyemaya la kenya ko bunakunka Amadou Camara ne bedele kan fuye ya ako mane be se komina Amadou Camara o ka dogema o ka to bula Amadou Camara ako memi mfuye Amadou Camara kanu dide o de be do kanu munon kono o do de anyafo Amadou Camara nakla ko nyefuye o de ato mnami na bare ngone asigila e baye ka fo mabata makume keneka Amadou Camara ke bela jene ko nikene nga korofota o bela jene ya ira ka fo ni ansigi to ye asa bureau vla anu worona ka o be comité régional ni ngade le ministre pour l'Afrique o keno ko fo Amadou Camara ke mnami na anga ministre muso bay Amadou Camara momi ni colonel major na mafeure kanu kenya yiri waliko Amadou Camara jamana ko do misira kenya no so chomina ode ale hamna koyi Amadou Camara aye korofota ka fo farafina gunka au kunye dana minta ka dana ka sangilen kono Amadou Camara nsera ka baraba mununge Amadou Camara aye nefolke ola ako farafina gunka e baye ka fo angoni ye yelema chama do kenya ko buna kunka nakade manivunga siga kenya soro akumana Amadou Camara o hukumu konana anye fara munu begla farafina gunka anye ninkurafie olula ka fara obela jeneka e baye ka fo Amadou Camara anya nyini ka fo sira mi ngoni ni anye atutige Amadou Camara o sira jele ka to jango alibi kenya aka yirwa farafina gunka Amadou Camara ka fara oka ay ayira ka fo farafina ka den kilingen la bela jeni ako awni kenya ka kanko ako wa kanga daka di amma ka soro amaka gelayi ako obara okera alefe Amadou Camara minga bo abai ako farafina ka yira maworiya soro le kenya buna kunka ako muso ako anye bara bake ola Amadou Camara avec la ola mina tera kanfo o de buena katmani febla jeni mawo tigere net colonel major Asaba Diallo Touré Amadou Camara ebe to kenema ka tigere fo kane ka me wara mawo tomato ka no nyiniga ko mu ne kera o bla jeni mi aye kuma munu fo bara ba munu kera Amadou Camara je o Syria o Syria nyadimi do o ya to o tigere ba mina te muso baye ka fo e mali kuna woro e général d'armée Assimi Goïta kuna woro Amadou Camara e mari jama ko ndele jene kuna woro o tigere ba fo muso baye samara stop ni woro la bijo ni fo iko kaye mali kuna woro o ye tare fulana iko ay général d'armée Assimi Goïta kuna woro o ye tare sabana amali den kelen la bela jele ayan kuna woro ono fo o te tigere fo woro la i jo ne ay me ngo gafe de bembulu i jo amba fo ko wa e gido anga fo wa wala
il va que là. Sur le sud-ouest. Je suis colonel major. Ah, moi, je suis colonel major. Je suis colonel major. Où est ma soeur? Non, toi, tu es colonel major à la retraite. Comment ça? Mais elle est colonel major de terrain. Ça va là? Musobaï. Ambafu. Amadou Kamara. Ne. Ma Syria kui. Musobaï n'a donc à Toramina. Au don Kama, ma ministre. Aïe. Akunye, directrice régionale de la santé de Bamako. Ah, ok, nous connaissons. Nous influons aussi. Nous devons tirer tout le monde de la gueule. Amadou Kamara. Amadou Nyondo Mezanga. Amadou femme fleur. Amadou femme fleur. Major Sabadjalo. Il faut igitiga ma. Voilà, Amadou femme fleur. Ah, quoi ça m'a mi femme. Ama femme de. Mi femme. Il te Amadou Kamara. Ne. Orala. O ka soro ka yelema oni katimani oluye. Obi be ba ye ka fo o baro senfe. Amadou Kamara mi metale ke joro krola. O skonu soro ka olu yelema. O kera sababu Ethiopia jamana ministre munzo. O tara ka bla anyema yala. Amadou Kamara. Niger jamana Kenya ko ministre. Ko tara ke premier vice président. Ni ka soro ka Zimbabwe jamana Kenya ko ministre. Ko tara ko ke deuxième vice président. Wa baro ka soro kunche o chwela. Jagale emudamele. Le de ya fasilanya salo ka bo vele septembre kono Amadou Kamara e bonya bala Mali bar bla oromna amoni Ethiopie bena tai Ethiopie est-ce que on a sika se orola Mali koni Mali de aya madama muzoi Kenya ko madre no me info Amadou Kamara samara singatel non ça veut dire que c'est une ministre na tika fene tela ka faro sinon ça veut dire que c'est une ministre de terrain donc on a mandat là il y a futur maintenant c'est là ka kuma dola amenyo mfamu Amadou Kamara ebe yele buna sawara ami fam ami talige famina anga kuna fune kunche drone ni drone drone ote oye ayi togo de dos non facile gafe oye anyere tsegonyo basina suntra basina mais ale ka facile gafe odo basina ko afladu jamu basina jalori ni fait suntra de jamu yo mais suntra jalo c'est la même chose ça je ne savais pas. Tu ne savais pas? Non. Ok. Donc suntra est jalo quoi? Bon, basina on est jalo. Ah, ouais, basina. Ah, et que targo do kanere ba targo fulani. Ah, ngo basina. Ah, ngo suntra ko c'est jalo. Mo fi basina. Mo fi. Afo fila. Ay mo fo ngo basina on est jalo. Amadou Kamara. Ne. Ya fama. Ya fa bore. Anata. Sara ne. Basina ko akabi boni femme drone ako angata direction générale de la gendarmerie générale de division Élysée Jean Dao ko en visite d'autorité Amadou Kamara ke même infoye ni ko dira akoti batima ni ko dira mami na kaka Amadou Kamara ni ko dira mami nya kanu Amadou Kamara obe nobo il faut donner à César à ce qu'il appartient. Oui. Amadou Kamara, on l'a mis dans le canifoyer. Ako nous connaît à Taralagé. Amadou Kamara, il est mis un foyer, vous connaissez Ndala, Amadou Kamara a ben nobo. Donc nous connaissons général de division Élysée Jean Daou. Amadou Kamara au chef d'état-major général des armées. Amadou Kamara no watina abe munu salo kono. Chakara munu ne abe akamara konana. Amadou Kamara au décret sababu akoni aka asembo akona koro kata bonyo ke gendarmerie nationale au Jabala Bala. Amadou Kamara ke ni ataralage tamai la nyini mimbe ala odeye kasika ta Syria. Amadou Kamara la hala kamunu be soro yoro ko fore ko nana Amadou Kamara madama yoro yere la hala be togodi fara se ka nyefole ke uye arbi jama'a nyema ka kumpena ona Amadou Kamara a bismillah amemi info général national o nyema ba général de brigade Moussa Toumani ko ne fait Moussa Toumani mimi foye mami na ni général de division Élysée Jean Dao nana o ko ni o kuma yo charo oni nyonche Amadou Kamara kuma nyo famba bola feminga o deye ka fo alibi o masiri tabao amesiga o masiri tabala jigo so jama'a ko mina kasiga ninguro fie ula kala koleta kanyishi uma Amadou Kamara faso bara o kenyuma o kasega ke o fe Amadou Kamara Jean Élysée Dao a labana ka hakina jugu Kenya fo to mina hakina kuma ba ula munu beye jamana kunana ni watina madama lakana ko buna kunka labana ka gira ka fo Amadou Kamara ni metale ke anga franyo ka ke kelinye ako bo ni ko perna basa o be doro soro akono o temana ka boy Amadou Kamara anga siga chedon ko dusukun lami ka kalanke o kun kalanjolo
Amadou Camara minnu bɛ jamana kanu don o la mana ka di ye ka se ka jamana a baara cogo ni olu tali kɛ lakana baara cogo la ka se ka o sira jɛlen don o kɔrɔ cogo min na an ka kɛlɛbolo an ka se ka yɛlɛma wɛrɛ ni ka sɔrɔ o kun kɔnɔna na Amadou Camara diɲɛma an kana se maa la bilen a ko Amadou Camara kamarakɛ e b'a ye k'a fɔ général division Elie Jean Daou a labana ka yira k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ni bɛ tali kɛ an ka kɛlɛkɛcɛdenw na Amadou Camara hali bi lakanako bunakun kan an ka ninkurafiye olu fana na jamana a fɛnsɛn a bɛɛ lajɛlen an ka minɛ ka k'an ta ye Amadou Camara a ko jugu kelen-kelen minnu b'an cɛma bi an ka se ka olu bɔ an tu la jan ko jamana kɔnɔdenw bɛ se ka sunɔgɔ hakilisigi ani basigi kɔnɔ Amadou Camara kamarakɛ e b'a ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔna na boɲɔgɔnya a ko nin kɛra tare ye baw min min fɔ ye babu a manana fɛn caman kan minnu bɛ se ka kɛ sababu ni ka ninkurafiye hali bi baara kɛcogo la gendarmerie nationale yɛrɛ Amadou Camara a labana k'o fo baw gendarmerie e b'a ye k'a fɔ u ka wulikajɔ a fana ka bon kosɛbɛ Amadou Camara bɛ min fɔ ye jamana a basigi baaraw la a ko o hukumu kɔnɔna na e b'a ye k'a fɔ baarakɛɲɔgɔnya in n'a ka di ye bonya min filɛ ka kɛ CM fɛ Amadou Camara e b'a ye k'a fɔ bɔkun tun bɛ a la baw Amadou Camara o taara hakili fɔlɔfɔlɔ kɛ bamananw ka kuma ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin fɔ Amadou Camara kamarakɛ fasili fila an y'a salo ka bɔ le drone kɔnɔ kasanu ka bi bɔli ye o de don ma fili source fama sergent Duko Aneta Koni ok Basila an b'a bila nin yɔrɔ la Basila Sunjata a n'a ka cɛden drone cɛdenw an b'u fo o kan ka fo Samara i ko k'i ye colonel major Asaba Diallo Touré i y'a dɔn waati tɛmɛnenw na i da sera général ba min fɛnɛ ma nin fɛn min ye général de division Élisée Jean Daou Samara Sanu n teri sɛbɛ don n y'a dɔn a bi waati jan bɔ o kuma o y'a sɔrɔ fɛn min ye chef d'état major de l'armée l'armée de garde nationale il est garde voilà garde nationale voilà a tun bɛ olu ka CM tunu Samara n teri tun don an teri don n'a ye an ye masalaw caman kɛ wa maa don n b'a f'i ɲɛna a ka baara a kanu b'a la a dɔnni b'a la wa a farifoni b'a la ayi baara kanu Amadou Camara an b'o sɛbɛntiya o Buguni janto o ma don o ma la ni min fɔ ye cɛba in a taara ye Amadou Camara jugu o ye o taa yɔrɔ ɲini mais n'a faamuna n'a faamuna n yɛrɛ kɔni ma deli k'a ye ka yuhu bon n'a faamana bon ale kɔni a fa ɲɛna ko n'a faamana a faamana a baasi tɛ Amadou Camara ko an m'an ka faama an ka taa ni jɛmukan ye Samara o don bi ta e ko fɛn bɛ tali kɛ fasiri bulon na an t'o o gafe an t'o ɲɔngiri an k'o bila yan sabula fasiri a ɲalen o don an b'i fo maninkaw ko o kuma ɲalen a diyara kosɛbɛ an b'i fo kosɛbɛ o don sɛgɛnnafiɲɛ bɔ kunkurunin o bɛ kumasulu kan jan o bɛ bɛn an bɛ taa général de bureau Musa Traoré an t'ale fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin Awa Worome a da kun bila ko Bani Fasa kurakura nin fana y'o mana faratɔ ye o la ka sɛbɛn ni mawuluduba in ye an n'a dɔɔni lajɛ o la k'o tɔ to kunbana maaw na ka sɔrɔ ka se ka na maa bɛ se k'i kɛlɛ guwa la n tɛ o bɛ bɛn o bɛ Station Music
Amadou Camara abana ya mabali de abana ka ta fesa nimi voye le kuye awa urumei akan ne bla croix ajarame ayemi ta kanyishi nimi voye malisla banye mabama Amadou Camara ne na mafo uba to Amadou Camara dugu kunganguguma ameta akono madame Marco Sefetou Sidibé awula kase muso badoma ko Marietou Diakité abe su croix kono muso Chesirlendo ula ne bla min sur la ula anya a fin prix kasi la ke ula bi Amadou Camara kasana bi jemu kanya ula meta elaji fanfe aka ofini fana anga donna ge ula aw bisimila anga bi muso ya temona ekene ko muso Chesirle mi bambolo bi ale to ko Marietou Diakité ale jula sugun kurala mi ka fere beneme loko hu lemuruba ona nyogona chama ka bono oluye anda fe jamana uka kana mali kon ka farauka mali suku muso bela jelen kan nyimo obai Marietou Diakité nga yalma Marietou Diakité are dona bara ina chukoti bo le dona fere na chuamna an fauk mesula bo an wala sugun gona ta fa kan mona sugun gona ya bo an fere da lemuruba katla ka kudo ala kana logo do ala here be yoro here tanabe nogoya yere be yoro geleya be Marietou Diakité aka geleya yi mune bara in kono no ko gela tani chela parce na on na ya gorosi ambe gorosi dege na ne chema de fenomena tangu ka pake bo wati do yere Batin gola de tabo kofre ni fama usra ko laga musoyi abe janye kofre Marietou ka julaya matu aka chelatigi baro bla akofe sabula ko bana placido abulu bo anga chelatigi bara amba mina she parce que ka sababu ke an be barakala uta me bi alhamdulillah be barakala ta an chew ko ne ala barakala an chew te gele foido anga barakula bo chenu ni ya jate mine ni ya me ko muso kibi Chesiri I chere sona ni chema so be Chesiri mine tse ko keo foni che sona da wan che usona nga barama usona nga sulga boma ayra salatu yere be blado no la ka anto sugula ko be ambe bo salatu ma bla amena faire seli ka soro ka nga fireke an de fireke na ma faire ko ni Mali kono ani Mali ko kan wole dami me Marietou Diakité polo kanyeshi musoma ole ne be mi fo musoyi muso ya te ko langole muso ngolo ye muso ya ke ko langole ko de muso ye fembade an florom na bi muso chama le ba fana ba bla ka tamaga wa be bo muna Chesiri da ne be mi fo muso ye muso ko wuli ka do ku yere ka daga suno ko dabla ne e chere muso tebe dungoro do dia o de ba o kele ko ni bi ka do ki yere e fi abse no ko ma e be do ke chef ne abe kele oh muso ka wuli ka do ku yere wo muso ni ko ne muso ya ke mone ko na muso ya te mone muso ya fem belebele di kada muga ni muso sona jamana bejo ni muso era sona fola du bejo ni ame jamana ko muso ni muso ko kabe ali fama ko muso ko kaba ga fanga chi aba chi second kile donc muso ya te mone muso ya fem bari Amadou Camara ke muso ya te mona yi muso langulon ode muso ya ke mona yi wa Allah kara cheya ate mona bo Amadou Camara yo na me Marietou fu
Maritu Jakti o de don muso ba min mara kuma Maritu Jakti a bɛ sugura la Amadu Kamara ale ka baara bɛnnen lugo feere ani olu fɛn caman ma sugura fana ɲɛmaaya dɔ ta bɛ k'a d'a ma musolakaw kun kan nka maa min wulila ka sama o den ye Madame Mariko Safiyatu Sidibe an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn Amadu Kamara awɔ ko ka ca ɲɔ ka ca wula Amadu Kamara ko ka ca wala sisan walasa ka se ka bidimukan k'a kun jɛ Amadu Kamara an bɛ taa Kenya kun kan nin waati na an y'a daminɛ ziyara la ka don Mawuludu kɔnɔ Amadu Kamara o ye jamakafoba de ye Ansaru bolo i b'a ye k'a fɔ n'o kɛra Kenya jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o la an balimamuso Docteur Maison e yɛrɛ ko ten ko musoluba Docteur Maison Kuje Tata Touré a ye an sama min na an bɛ taa Elhaji fanfɛ n'a sɔrɔ o labɛnw sabati mɛ o kɛ ne ka ladilikan min ta ka di jama ma waati in na an ka o lamɛn. Mɔgɔ ba caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan kɛnɛya tigilamɔgɔw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o yɔrɔ masina la o de hukumu kɔnɔ u ye laada la tile ni ziyaraba in kɛnɛ kan min n'a ye mɔgɔ ba caman fara ɲɔgɔn kan don ɲuman na jama mana bonya cogo cogo a ka kan an k'an janto an ka kɛnɛyaw la an kɛwalew an ka dumunikɛtaw minfɛnw fo ka taa se u n'a ɲɔgɔnna caman ma walasa k'o laɲini ninnu sabati kɛnɛya tigilamɔgɔw y'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ walasa nin lajɛrɛ in bɛ se ka kuncɛ kɛnɛya kɔnɔ ka fara u yɛrɛ yeli kan u nana ni baarakɛminɛnw caman ye u fɛ ka fara fura a n'a ɲɔgɔnnaw kan lajɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ka kan ni fura min ye o bɛ d'i ma walasa ziyaraden si kana degun sɔrɔ ka sababu kɛ kɛnɛya sabatibaliya ye ni ladilikan ninnu dama ka kan diɲɛ waati bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajɛrɛkɛyɔrɔw ziyara ka fara Mawuludu kan fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma ni nin waleya ninnu matarafali de a bɛ an kisi kɔlɔlɔ caman ma kɔlɔlɔ minnu caman bɛ se ka kunbɛn.
Amadou Kamara Kamarakɛ le Baunako ka Amadou o don Jigidalakaw ka Amadou o don Tabagɔkaw ka lasigiden o don min fo k'i waliɲuman dɔn foli diyara ni mun ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye Siga foyi t'a la. Amadou Kamara o kumana fɛn caman kan O don. nka n yɛrɛ ye min tɔmɔ Amadou Kamara o ko fɔlɔ an ka janto dumuni la a ko ni jama cayara Amadou Kamara dumuni feerelaw bɛ caya a ko kun kɔnɔna an kana kɛ n'an ye min sɔrɔ an k'o san ye walima n'an ye min ye an k'o san ye a k'a ko an k'a woloma a ko Amadou Kamara hali ji min ta a ko o fana bɛ o la ani jamana ni kunkolo ye dimi e ka se ka taa furakisɛ de sɔrɔ de bɛ k'o san k'o ta a ko Amadou Kamara o fana o ye kɔlɔlɔ ye o ni a ɲɔgɔn caman o kumana minnu kan awɔ docteur Maison a ka cɛsiri an b'a fɔ kosɛbɛ an b'a fɔ sabula i y'a jate i ye min fɔ nin wagati in na n'i taara don ɲuman na bangɔni sama yɛrɛ jama de ka ca jama ka ca bon ni jama cayara mɔgɔw farikolo tɛ kelen o don mɔgɔw ka lahalayaw tɛ kelen o don i b'a sɔrɔ jama mana caya dɔrɔn dɔw bɛ bana c'est vrai bon ni bana dun dumuni b'a la ji min ta b'a la c'est vrai donc dumuni feerela ka ca dɔw ta an b'a fɔ ko an tɛna mɔgɔ a ni kɔngɔ bɛ kaban an t'a woloma o n'a ye dɔrɔn o ma ɲi dɛ dɔ bɛ dɔ la i bɛ taa dumuni dɔ kɛ i tɛ sɔrɔ dumuni yɛrɛ ka ɲi dɛ mais ani e ka lahalaya tɛ c'est vrai c'est vrai surtout la digestion à ton niveau voilà donc n'o ma se ka nɔgɔya voilà a bɛ gɛlɛya o don donc an b'o ɲini pèlerins fɛ o don u k'u hakili to ni ladilikan ninnu na tiɲɛ don a bɛ kɛ sababu ɲuman ye ba ye u ma o don parce que an karamɔgɔ ale ka laɲini min maa o maa bɛ na bɛɛ lajɛlen ɲuman ka sigi hɛrɛ c'est vrai o ye karamɔgɔ ka laɲini c'est vrai donc maa bɛɛ lajɛlen kɛnɛman ka na maa bɛɛ kɛnɛman ka sigi c'est vrai n'a y'o mɛn dɔrɔn a bɛ lafiya mais n'a fɔra ko dɔ banana yan ko degun dɔ sɔrɔ e b'a ye k'a fɔ a cɛ man ɲi ala ma bɛɛ kisi amina yɛrɛ bi ala ka na ni bɛɛ ɲuman amina yɛrɛ bi Amadou Kamara waati n'a ka waati Amadou Kamara waati na min jɔ bi ye alamisa ye Amadou Kamara n y'a fɔ ye cogo min na dɔgɔkun kɔnɔ jɛmukan a donnaba o de ye bi o la Amadou Kamara an bɛ kanuba cɛman ni musoman fo yamara n bɛ sanga kelen ɲini fɛ yanni ka jɛmukan datugu an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni an bɛ taa Keɲeba Samayira Samayira Keɲeba bi Keɲeba ye duguba ye Mali kɔnɔ mais Samayira Keɲeba taga n'a fɔra Bamakɔ k'a ye yan n'i ma deli ka taa i bɛ nisɔndiya mais n'i taara Samayira n'i ma da n'i bɛ siɲɛ 2 kɛ duguma sira fɛ Samayira sira yɛrɛ bibi bi na an bɛ an ta ye bilasiralikan ye n'an ye min ye an bɛ jamana la bɔ a kala Keɲeba sira bi ma Samayira n t'a dɔn ni jamana ɲɛmɔgɔw b'a kalama Keɲeba sira a degun ka bon c'est vrai a degun ka bon n'i y'a sira in ta Samayira fɔlɔ la i tun bɛ bɔ Bamakɔ yan tile kelen bɛ se Keɲeba mais bi n'i bɔra bi i bɛ si sira la dɛ an yɛrɛ sira sira la o don a bɛ si sira la i bɛ tile 2 de kɛ sira la i tatɔ tile 2 i segintɔ tile 2 n'o y'a sɔrɔ i bɛ ka taa ko telimana don i b'a sɔrɔ i bɛ ka taa ko telimana an tun bɛ ka taa baara min na Samayira ala de farala an kan dɔ de ye dɛmɛ don a ma n'o tɛ an taara fɔ baara yɛrɛ kɔ parce que sira man ɲi c'est vrai parce que baara kan ka daminɛ don min na o don an sira sira la c'est vrai donc fɔ an taara fɔ baara kɔ a man ɲi donc an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye an b'a dɔn ti ɲini fɔ u b'u siya la jamana b'u siya la mais Keɲeba sirako n'u sera k'a lajɛ a bɛ fisaya a ka ca ala fɛ parce que nafasɔrɔ siraba de don a bɛ nafaba de la don doniba ta mobili ninnu a min bɛ boli a sira fɛ Samayira kɔnɔna na a barika ka bon kosɛbɛ donc Keɲebakaw ko ka u ka foli belebele ko k'a lase sɔgɔmadon équipe ma a diyara n ye ko i yɛrɛ don nataw la ko a ka d'u ye i ka wuli ka t'i ɲɛ da u kan n bɛ taa sanfɛ n tɛ sanfɛ ne tɛ sanfɛ o ko ko ka pankuru bila ka na ni y'o mɛn tɛ ne tɛ taa duguma sira fɛ Amadou Kamara i y'a fɔ cogo min na Keɲeba Mali jamana kɔnɔ bi sɔrɔ bosoli bunakun kan a dagosi ka bon n'a ka di ye sanuko bunakun kan Keɲeba ɲɔgɔn tɛ Mali kɔnɔ bi Keɲeba dugujugukɔrɔ Amadou Kamara sanu min bɛ sɔrɔ a kɔnɔ bi Mali bɛɛ a ɲɔgɔn tɛ nka n'i ye o sira yiri cogo la Amadou Kamara bɛ maa ɲininka mais i y'a fɔ cogo min na Amadou Kamara an y'a jigin ka fɔ jamana ɲɛmaaw o n'a o seko don yanni san wɛrɛ ɲakuma cɛ an na kuma wɛrɛ fɔ a la o la k'i fo k'i waliɲuman dɔn ka kuma kɔrɔfɔla segin ma an ka jɛmukan an k'o bila awɔ Dugutigi Mare foli diyara n ye o don n'i ye kɔrɔfɔla segin ma i fana b'a la segin kanubaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin kuma in tun b'a sɔrɔ minnu sigilen bɛ u ka jabaraninsow kɔrɔla la yaasa ka se ka i ɲɛmada an ka nin jɛmukan in fɛ an bɛ
u fo k'u waleɲumandɔn Adoro k'a fɔ ɲɛna ko bi se kɛra fɛn min ye sama yɛrɛ Sanogo dugutigi mɔden Yiringasokaw ka dugutigi mɔden Ɲɔnɔnkaw ka ambassadeur représentant spécial a ye Ɲɔnɔnkaw ka burankɛ i b'a fɔ a da kan a y'a fɔ bi a y'a fɔ i ko min mɛnɛ ka mun burankɛ b'a fɔ a fɔ bon voilà Ɲɔnɔnkaw burankɛ sama yɛrɛ Sanogo k'i fɔ i da tɛ la fɛ dɛ voilà an bɛ bɔ kuma la k'a ɲini Ala fɛ jua kun Ala ko yira an bɛɛ lajɛlen Amadou Camara an bɛ Sikasokaw fo yen cogo la famille Kone an y'o fo yen cogo la Amadou Camara ka Segukaw fo Dalakaw ka famille k'o fo yen cogo la Amadou Camara nin waati in na ka taa Banamba n'an ye Banamba dara a ko k'a fɔ ye ko deuxième tour ko ni don min y'an yɛrɛ diya ko n k'o fɔ ale ye ko labɛn bɛ se ka tɛmɛ ka ban ko deuxième tour ko ye sɛ ye Allahu Akbar o don wa ɲɔgɔn ye 26 mars la wajilikɛyɔrɔ la Banamba dara a ye den kulo kɔrɔ k'o fɔ ɲɛna a ko n'an labɛn dɔrɔn ko hali n'a ka nɔgɔ ma bi ko sɛ kɔni b'ale bolo k'a ba bɛnna ko an k'a to ka don sirifila kelen kɔnɔ yan ko ni waati min ka d'an yɛrɛ ye Banamba dara ma fɔ ɲɛna a y'a fɔ dɛ o don a ye n wele a y'a fɔ a y'a kɛ a don a y'a fɔ ko kura a b'a kɛ an bɛ Banamba dara fo yɔrɔ in na ka waleɲuman dɔn ka Fanakaw ka Tijani Konate fo ka Seyda Umu fo fo tile masina Umu Koyita Amadou Camara ka Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen fo cɔ o jamu na kanuba cɛman ni musoman Amadou Camara an fana karamɔgɔ an ka sababu ɲuman Mali silamɛya ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka jɛkuluba Amadou Camara groupement de distribution du Mali Amadou Camara silamɛya dɛmɛtɔ an sɔnni yɔrɔ Amadou Camara Bayista ka Kɔlɔnkɔnɔ Bama Dani ka fɛnkɛ yiri Kamanikaw ka min fɔ Kɔlɔnkɔnɔ Bama an Bangɔnikaw ka ɲɔgɔnye bali Amadou Camara an b'a fo ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ Sudani Kenya lamɛnko ɲuman Ala k'o d'an n'a ma Amadou Camara an baw bɛ yen Tande Jara n'a juguyaw Amadou Camara Tande Fatumata Traoré Tande Aïssa Kulubali Tande Alima Dagamaïsa an b'o fo Saïmatɛni Haidara Gorogazigi a n'a balimaw cɛman ni musomanw k'o fo k'o waleɲuman dɔn DGP chef de protocole bi a bɛ jija an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Amadou Camara ɲuman da ɲuman segin ka n'an yɛrɛ bɛ sɔrɔ yan n'o de Chérif Fila Morikɛ olu sɛgɛnna ka ban a n'a balimamuso Sɛgɛ Nafisatu olu sɛgɛnna ka ban an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Amadou Camara bi ta an b'o bila yan waati n'a ka waati o sera sɛbɛ kɛ jamukan in ka su fɛ 23h30 Amadou Camara jɔ kun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ Jamakora an na o dayira maaw la bidulabara kɛbaw Elhaji Musa Traoré Ɲazeribugukaw ka balaba Ɲazeribugukaw ka balaba Surabugunikaw ka vie Elhaji min ba in sɔrɔ ko vie an b'a fo ka waleɲuman dɔn kɔla ka kisi dimi tɔɔrɔ ma sanga bɛ yan fan fɛ Bamanan matigi Kulubali Masa ni Moriba ne min f'u ye olu ye bitɔnsiw ye n b'a fo ka waleɲuman dɔn ka diɲɛkaw fɔ cogo la olu ka dugu ye diɲɛ a bɛ Fana marabolo fɛ n'i bɛ taa Joyilakaw fɛ a man jan kosɛbɛ k'o fo k'o waleɲuman dɔn bi taa an b'o bila yan assalamu alaikum ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye balimamuso ni de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bɛ nɛ kunun ka lankolon to na min nɔfɛ o na de bɛ tobi ni zamzam ka najini kura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet balimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini kura
buyan poulet ana EPC do Mali kono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nesodia ni ka tobile ye ejuke semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe bela ka nesodia ni nga bla munyana na mako jora ko la ko werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyare la ibe babu yarala Zavia Grefe rue 429 porte M1 wali kele aka na gajuru coupe bamba 76 80 0062 wali kele 76 38 59 zamzam ka najini ngura kuya kule ana APC nude bela jele wasara